Nonta Naya Krafi bi wulada in na foli ni tantoni walima dɔn a bɛ kɛrɛnkɛrɛnya ka di Mande ni Wasolo donso kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma donsongɔni kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la ni waati na ka yirala ka fɔ aw sɔgɔlen don aw ka radio Mandi la ni waati na ni o ye radio Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni kaw fɛ quartier Remakɔnɔ Nord Remakɔnɔ centre anda bɔlen don ka ɲɛsin Sikasota goudron ba in ale ma jɛka baara ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba radio Arc-en-Ciel directeur ni waati na bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Musa Watara ale ma Sikasokaw ka cɛnin kelen technicien tigɛ na ale la kɔlɔsili bulon ale sanangurunin kaw ka ka taa se Madame Sam ale ma ka taa se Madame Wolagem Fatim Mariko radio Arc-en-Ciel cakala kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka fɔ réseau Mamilon ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲama hukumu kɔnɔnaw la tonton Bekay Kone réseau Mamilon ɲɛmaba ni waati na Bamakɔ kaw fɛ a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ radio Tisana tonton Modibo Fodi Sangare radio Arc-en-Ciel direct ɲɛmɔgɔba ni waati na Bamakɔ kaw fɛ a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nɛgɛ karafe ni kuma galama o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara fama i n'a fɔ kɔrɔlen ko ne bɛ kɛ ani ka aw baro sibiri donyaw fɛ ani dimanche donyaw fɛ sibiri donyaw fɛ nɛgɛ kaɲa 19 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 20 ale la dimanche donyaw fɛ nɛgɛ kaɲa 13 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 14 na o gun kan bi an bɛ yan bi ni ka jigiya minan talen to ni ka sigi association jigiya bulon ma olu kɔrɔ Papa Temeli an'a ka cɛdenw Bamakɔ kaw fɛ ni waati na ka taa se a ka secrétaire général Seydou Aluseni Konare ni waati na dangɔrɔba in nun kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ jigiya minan talen bɛ ne ka sigi olu kɔrɔ bamananw ko ten ko dugubila ka fisa ni laada wuli ye an ka jɛn ka sira de k'a dɔn k'a fɔ an ka dangɔrɔba in ma ale bɛ to sɔrɔ ka kɛnɛ ɲɛma ale FIFA jɛmukan sigi o sigi bamanankan n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na nɛgɛ kɛrɛfɛ ka donsow fo donsumalen don donso ni dasumalen don donso dengerenen fi simo sɛgɛni kankuru maɲuma baliw tɛgɛ lajɛlen ma n ta tu ka nɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ minnu b'a fɔ ka to a la o donso ni wulada in na nin ye an sigi kan dɔ ye ni ka olu sɔrɔ ni ka u fo k'o bonya bɛ kɛnɛ kama karamɔgɔ Seydou Samake ko kilen Seydou n'a ka donsodenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon karamɔgɔ Saka Jakite Chateau ka taa se Moribo Simaga Meri Moribo Dia secrétaire général cɛkɔrɔba ɲuman ni hakili ɲuman a ka bugulakaw fɛ nin waati na bɛ lakɔlɔsili bulon Manden kɔrɔma Lafasafa donso ya sinsinba in karamɔgɔ Nafɔn Sangare Remakɔnɔ centre kaw ne fa in dangɔrɔba in k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ makɔnɔkaw ka Adama Kulubali Samafaga Flablakaw ka Menkɔrɔ Jakite Mɛna Solomani Dia Zanyabugukaw ka Amaduba nɛgɛ kɛrɛfɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon karamɔgɔ Sisoko Jan bɛ Kolonɲɛbakaw fɛ dangɔrɔba in ni waati na k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ kɛlɛtigi Togola bɛ yen ba kɛlɛ Laji k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ Numukɛ Togola Kolonɲɛbakaw fɛ ni waati na nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a bɛ lakɔlɔsili bulon Papu Simaga Meribu Simaga denkɛ ne ka donsokɛ tɛgɛla telima dangɔrɔba in k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Roba cakɛba ne kɛnyɛrɛ ye cakɛba fɛn fɛn bɛ Buguni a n'a nɔganduguw la bi an bɛ foli ni tantoni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di u bɛɛ lajɛlen baba gouverneur Olumasiri tabaw an ka cɛfini tabaw karamɔgɔ Keba Sangare général Keba Buguni gouverneur a n'a ka cɛdenw nɛgɛ kɛrɛfɛ ka daminɛ ale la na se justice cakɛlaw nɛgɛ kɛrɛfɛ an ka gendarme policiers doyen ozo frère olu minnu ni donsow ye ɲɔgɔn cakɛ ɲɔgɔn ye olu minnu ni donsow bɛ fala u bɛ bala nɛgɛ kɛrɛfɛ olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon nɛgɛ kɛrɛfɛ an ka gardiw Buguni kaw fɛ Olumasiri taba ninnu de anw ka cɛw nɛgɛ kɛrɛfɛ sapeur pompier soldat de feu an ma ɲinɛ o kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon mun ko ten mun jigiya minan talen bɛ ka sigi association jigiya bulon ma olu kɔrɔ Cheikh Umaru Temeli n'a ka cɛdenw ma nɛgɛ kɛrɛfɛ bamanankan de bɛ fɔ bamanan ɲɛna bamanankan de bɛ fɔ a kɔrɔdɔnba yɛrɛ fana ɲɛna bamananw ko ten nɛgɛ
nagara fe ko yani ka kale da wale sinani nyakoro ki jija ko ka dai ka bamuso koro nyakoro ko na ku de ye done o na to iti na do ala done nga anga buguni don so wamba ufo sege bali nyine bali dula kana mbaw manden ko len srata ma baw buguni don so ufo libe aw yeke kawni ko awdanzo bi aw ka jonkeni na aw ka kalabe aw ka frakarla aw denge ani do do ke do bakari sangare namara fama binne be binne ka baro ni ga wala ni sodia jam kan to ko dankun kana dankun kana min mes nga so chani ko chawu ni ma balu tegala jeli ma ngere le fisi mo sagane kangro so jugo faka don so ko ni ani ko ba ke mansa u doni kono ani ko glan mansa u doni kono na grave doni fini doni betikla ma anga fleli fent kila ma fen fembe bi anga foli ni tantoni wala ma dombe kren kren ka do lu kelen kelen bela jede ko kamara production bi francisca uve ni wati na bela ko chile blom yaro ni jam kay mbana bela jene misro bololo sira uve ni nga sababu ke olude na grave ni tunye kala ka shaka baloka kala ndo ka noro blaye bi shuina ka kanbani la deba kelen kelen bela jene ni ka olubo nyana fina yaro biye février kalo kle temps ani kle samba flane mu wani saba ambe kanumbani la deba kelen kelen bela jene soro ni ka olufo bi amina dumanta anyere nanga koro bugni ka ufe anga jurufo kono koro bado me ko numuche dumya igaro ka fo jisir denke chakor dangoro ba mi ni ay chajuru info bugni ka ufe bugni ana marala amse ka fo mande ani wasolo ka donso wula kulunge ka somo wula kulunge ninga kla ka duzungo ni refana kanuma wula kulunge ay no robla minke makono ka ufe yaro ka fo makono ka dangoro bado tumbe ni ajima solla ni watme fo alema ko simije kulubali ka bo makono ka ufe yaro ka fo donso tundo be fa donso yaro ka fo aye norobla minke ale la simije ale ka wara fa semfe atra ful krenkren minke dangoro bañ ale la anga de ne ka ulame ño fe man ni wasolo donso awni ko aw danso ni tawni sisi ki ma dunu ngale fatiya mangana asimi jana dro dunu ngana makono ka yaba ma to ma yido na magani ma galan fa kadru dangoro fira korola jira korosi mo na be di ay mo ba sabele banen namra te frano kubino milima kubilo ta fe nguno mane sibije na majala ba ko ga na jira kuna majala ba ko do jira kuna majala ba bo jala jala ma ngone ne jala e mo ko dro to ide jugo fere na Mamuru leti ngo mage kilengile ka yaba mata karame la ya kubi masono he no tra balla la tula tula mruju masono he de ba jante so ka kilenga ya mruju mawle he mamru lenga lekle ka ki ma no ngaje ke dabro ma yora ju ay ma no ngakle mamru denga wasade bomba usman va je ke de ba trole le krafe minye karoka fo numuche rama hinena alela aleka ni dumai bakar sangare namara famane ne nta wati dangoro bay abe ci bakoro chamman to fo karoka fo ni folse ngono dangoro ba munu nye soto na krafe munu tunye donso wiye banan donso munu tunye sugo dugo fa donso wiye kone munu makam abana akliti go lula ko mo tendra no ko jinabi bulo mo tendra no ko jinati bulo mo tendra no ko yesela bulo mo tendra no ko warabi bulo mo tendra no ni makula gulenga na bolo dige don vole de bolo kulon don vole de sarama don vole de sarantan don vole de dina dige don vole finen de entran ni de na mina ja mo ko memena na bolo soro wiyate ori be ngono vola le wole kan ngono vola le na ta ko ori di na ngono vola le ma ko kan tan fi ku na bolo dige don vole de entran finen ni de ngono vola le na bolo dige la jama na bolo dige don vole de entran finen ni de te wara ba kele ba ka ni nyane tigi dan kele ba ni toro ya te la ki amasa na ma jira ka kele ba da gara kana shimma na ma wori ga suru do zo wara ba jajo na ma mo do jira bala bi nga mi wa sulu a ko ga suru simo umra yi jugo fede na ma ko ga suru ya dun na be padi mo ngana de na grando ma so la ba so na so wara eta so na man grando ma la we foti la la kan grando ma la la mo ko la ba la bu na man grando ma la la baro ko na teso na grando ma la la mina ma so na wo bre ma so mo na grando ma so la we ba ma sa ku ba la la tro ko bu baro ko ya la banto na grafe chau banto kamera sa ya do zo te wi abula ba jana to ngoro ma so mala a ba ga ba si
basiri be teso no ngoro bugo ka ya ba ma tagarame kande no jigi ma so la bagara basiri be la le ala balo kamisira bala ba wole ntrando ma ka ni barasa o minga warani na mamene ko bla ya kiboro be di ka abdiina na bende janjo maria bala siri mana ndo mo kia mamutu mbifo fokia ka ufi daji ga kile ba da gran gran shi ma do da ngoro fira ko la wasa bele ba so ma banga chaw do yara do so ma ba do so do yara na ma ko na bele bele kinin to mo ko na tabaka jurute ba da makala mana da mala kuru mana da mele ne ngabi jawo so bele da na seguro le mbaro masumalo e mama to manen bemi seguro ba nu ngabala nya sule lale na a jamro sama se mu mage sino du mana jansi ne sino ngwele a gele la ko bi masumalo e do so banu mun jellala da masika du so tagara do so bemi na ndra no maga bi masumo na masibi jere go bina to na bini ta wa ndra no maga bi misa na jange malandra no ni ma dongo ke dia murufa ke fare bulo ke ke su di kuru kuru su jange malandra no ni ma dongo ke dia mo bele ke bi e mo lo ke ke su di sra kamasu e malandra no ni ma dongo ke dia re mena jimi jigi sra ke ke su di we chete kunu na tun e malandra no ni ma dongo ke mo lo sange ke mo lo sambra ke jiga ke ke su di kuru kuru su e malandra no ni ma dongo ke mo le bire to ma lo me ngurun ke so ke ke su di kuru kuru su e malandra no ni ma dongo ke dia ro ni ko me ngene ke sata hari dia nyina e malandra no ni ma dongo ke dia ro je ali biri la siglanga dangala ke bolon ke gesu de kuru kuru su ne landra no nga mande ne landra no nga we tiga podunu ne landra no nga we kala ndendo vole tandra ne yaro ale ngone vola do vole te ayi niga vola do vole te tiga vola lu ya abdu nga ande bolola garo magala yire magala magadu no ngani ato na ekrafe ali animateur bela jene don vole te domba wulo malendo jam ko tandra no gese la ko la kamele fa banti wele so mese banti bana de wulo dia baro de dia wakati sai ale mina auna kone gantiki klubali kone so mese gantiki le fa gantiki bugoni ka ufia ja du fana maro ko ekrafe ale tunye donso e banan donso yaro dangro bay ni bagar sangare na mara fama andilla ka baru ke donso ya ka odo ay fenchama foin na ekrafe ay donso ya ke mali kron fe jamana fe ka ke klibi fe jamana fe ka kla ka ke ko dugu ni baba ni bani ka ko masumala o gantike kulubali nge grafe yaro sura sikoro tundo dangro ba yin suma elemana nyina sanko koko chau baga doya di madu no nga ya sabale doni na grafe samba flani mugani flani adigira donso ula ko jugo adigira kula glange mansa ula ko jugo ni sigi kay miri ne bolo ko ninda ka tibakro uda dugu ye munu mine jan manandra no ni ma dongo ke samba flani mugan flying kono na yakra fa tibakro uchara ko dugu sumesi gantike kulubale ke ke kelena ina fo salfu to la kelena mo ya ma be jonjo no fo yakra fa ina fo kramo bayo go bugni ga uve foko ma gure bra wala sine bana ale me tangala ka ko abdu jugu no yaro ale tuyi tangala dun so baye say imbe mine ma ko tige bagar no bagar sama ke no ko bi tamala le no ga be me da ma jere tasikram ko jaje tangara ma bamako ka ufe say ni dangro ba nunu mbela jene na ma jo mana do so bi ma sumo se ko ya sra ma ta be me bare la ko bi ma so la we ba tan tumani la le bare la do na kare amro do so tagara me lolo ba ko na jesu tumani be se ngoma ke bunu ko che ule me gwa ta jere do so tagara me ma ta ble se ngoma ke na la ko bi chama la le mo bene na ka bene nya siga labulo na grafe ko bi chamandara aban hakli jigi dangro bawdot me gralo ka fi karmu sangare garo ka fale tunye gralo mara donso baye say dangro baye njima soli garo ka fo anko tengu donso mabanga donso bala ka doya ka ta fe don doni garo ka fanka donso duma munum be balula garo ka fo donso chegro baw sona ka munum kala donso ya ketko nyumawla anga folini tantoni wala ma dombe krengrene ka di o donso de on klen bela jinema garo ka fo ni tunyanka duma kun folo e mi ni abora no che dunia ale yaro dangro ba min ko fo kan flene yaro ni ale don kapi garalo ka fi alama hinena karam sangare ale ka de yala yaro en fle watti munu naniye ni watti ni tunye ngon fola yala wattude we munu karo ka fanka tugo dugula kamunu karo ka fanka dugu nun klen bela jene na utumbe ta don so baro yaro ka foka don so dum utumbe dugu kono ani karo ka fo suma dum utumbe yoro ani karo ka fo dusungon kan bo utumbe yoro utumbe to ma ka tanu nun dangro banu nun klen bela jene baro klen yaro ka fanka marabulu kono yaro ka fani num cey nyando karo ka fo obolo nunu fe ani kramo sikba janu nun wala mahinena alela ali vie jan vie siribe jibril siribe mimbe buguni ka fe ani dangro banu nun bela jene fana do karo ka fo asrafe ne grafe yaro ngon fo kamle mimbe buguni
kaw fɛ yan Dirisa Sidibe n'an b'a wele ko Wasolo an bɛ se ka fɔ ne ye Wasolo dɔ yanni n ka don Buguni yan barisabula Wasolo jɛmani dɔgɔmani a tun bɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ numukɛ Dumuya ale nɔfɛ a ka nɛgɛsɛnna dɔ tun don yɔrɔ fɔ Wasolo tun ye nkɔnifɔla kun kɛnɛba ye an bɛ foli ni tantoni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Maneni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma kanuba ni ladɛbaw an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo an bɛ jɛ ka sira de Buguni jurufɔ kɔnɔ kɔrɔba dɔ fana ma yɔrɔ k'a fɔ ka bɔ Wasolonkaw fɛ Bɔlɔ mara la i ka dɔn k'a fɔ Lɛnfara wuro dankɔrɔba min ni saya fana ye ale minɛ anw na yɔrɔ k'a fɔ ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen bi su in na ka di donso den n'aba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ni ka aw bɔ ɲɛnafin na Sigiba Sangare an b'a sɔrɔ ni ka fɔ Garalokaw fɛ yen nin waati in na Karimu Sangare denkɛ an b'a sɔrɔ ni ka fɔ ale bɛ se ka ne ka baro ninnu fana sereya kosɛbɛ kosɛbɛ aw ni ko aw dansɔgɔ Mama were du baro amainga yede boy sonyula yamana kamrin gro kurle ya furu modoro aya mainga abane sabegema yamara jabro badile ya kuno dona araninga atigele modogo wanero yede maro wagle mawele ya jamanada aya mainga boy sonyula mangoni kosi korodo malita imuna kuminje yenyongo kumala kumi mainga aye donda goro kosi korodo malita ne grafe nunu tunye waju kono de Lɛnfara wuro i ka dɔn k'a fɔ anw fɛ Buguni mara kɔnɔ yan nɛgɛ kɛrɛfɛ dankɔrɔba in ma dogo dusukɔni fɔta nasira fɛ yarɔ a ka nin duman ye ni enregistrement in kɛra ORTM na waati ninnu mɛnna kosɛbɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ an tora ni ka boloda ni bɔlɔkɔrɔ Sedu ye nka bɛna taa ka taa baro kɛ ni cɛkɔrɔba in ye nɛgɛ kɛrɛfɛ an tor'o la nka Ala nana ka baara kɔni kɛ nka o mana kɛ cogo cogo cɛkɔrɔba in kɔni ka kunnafoniw kɔni bɛ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔkɔrɔ Sedu ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Wasolonkaw caman ma barisabula ni dankɔrɔbaw caman jɛna minnu tun b'a dɔn kojugu nɛgɛ kɛrɛfɛ nka n b'a dɔn bɔlɔkɔrɔ Sedu n'a somɔgɔw kɔni b'a dɔn kosɛbɛ an bɛ foli di ka dɔn k'a fɔ Wasolonkaw ma bɔlɔkaw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan bi su in na ka bɔ Buguni radio Arc-en-Ciel ale yɔrɔ Bakari Sangare Namara Fama ne bɛ yan bi ni k'aw baro ni k'aw la nisɔndiya donso cɛkɔrɔbaw ni ka aw bɔ ɲɛnafin na nin waaju kɔnɔ ninnu ka waatiw banna nɛgɛ kɛrɛfɛ ni waaju kɔnɔ ninnu waati min na ninnu tun bɛ yen o yɔrɔ k'a fɔ barika tun bɛ ko caman na fanga tun bɛ ko caman na ne ma fɔ n ka barikaw banna dɛ ne ma fɔ n ka fangaw banna dɛ nka u dɔgɔyara wa ba ni kelenya de tun bɛ yen ninnu tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ donsow la waaju i ka dɔn k'a fɔ u ka juru ninnu kɔnɔ an'u ka dɔnkili duman ninnu kɔnɔ olu tun tɛ kuma b'u da kɔnɔ kɔrɔ tɛ kuma minnu na nin waati nafolo ɲini tun tɛ dosongɔni na nɛgɛ kɛrɛfɛ nin waati jama ɲini tun tɛ dosongɔni na nin waati a tun bɛ fɔ de ko n ka n jija ko ka se dosongɔni na ko n ka fɛn bɔ n da ko fɛn min fana bɛ faamu nin waati ko n ka n jija ko ka donsow la dusu nɛgɛ kɛrɛfɛ nin waati ko n ka n jija ko donsow ka donsoya kɔrɔman k'a kɛcogo kɔrɔman na nɛgɛ kɛrɛfɛ o ko n ka bisu in na foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an m'a ta k'a di donsoya kɔrɔdɔnbaw nɛgɛ kɛrɛfɛ ani donsoya yɛrɛ fana kɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛ kɛrɛfɛ an ka manden kɔrɔman kɛbaa minnu bɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fɔ bisu in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ donso cɛkɔrɔba minnu bɛ yen nin waati in na kɔrɔ ye minnu sigi so donso cɛkɔrɔba minnu bɛ yen halisa donsoya ka di minnu ye nɛgɛ kɛrɛfɛ n'u b'a la ka donso denmisɛnw kalan donsoya kɛcogo ɲuman la nɛgɛ kɛrɛfɛ nin waati bɛ nin bɛ ne hakili jigin o donso cɛkɔrɔbaw la kelen kelen Buguni kaw fɛ yan ka taa se yɔrɔ caman ma dɔw bɛ su la wa dɔw yɛrɛ fana bɛ ɲɛnama la makɔnɔkaw ka sama faga Adama nɛgɛ kɛrɛfɛ mɛnna Solomani ɲa Fulabulakaw ka Mɛnkɔrɔ Jakite Meri Moribo Jan Moribo Sima kabako kosi kɔrɔdɔn Mali tɛ karamɔgɔ Kali Sangare a b'an hakili jigin dankɔrɔba in na kabako ni waatiw tun ka di kojugu ngoni kosi kɔrɔdɔn Mali tɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ bi su in na an bɛ karamɔgɔ Jimɛ Ture ye an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ
Dangoroba ikani ko ka danso. Ne grafe yaro korolen korodombado. Korolen labato do bado, korolen kanumbado. Mani kosi korodo malika. Ne grafe ni wati banatu fale me doso duma una. Mangoni kosi korodo malika. Ne grafe ni tunye lemfara wuro aleka noroblae. Ni manyine mafli wuro sangare awori ni manyine bolokro sero ko ni kan kaka wuro sangare. Yaro ka fo ni tunye aleka noroblae bi wuladayna ka donso de na ba klen bela jeni ninka awbo nyana finna ambidien ka sradi anka ngon fola demseni ndoma e yaro ka fo funangene mi fana ni aye doso ngoni juruinta ka yoro chama ninka o mununo ko sebe o nege krafe ni norobla kren ni ameni di kanumba ni ladia bawuma ameni di doso ngoni la fasa baw ameni nanga turabu da mansa uma ngone to so ka so ko felay munum bu to do no ka do no ko do kay to kaloro ka kaloro ko do ito sano ka sano ko do moni ne grafe ni me hakli jigolo la bishi ko ne ko danso kabako radio yar conseiller bakar sangare na mara fama bi ne be ambi ne ka ubaro ne ka ulani sodia jamun kan ye dankun kene kabako ne grafe bomono ngote segi kar ka fon talinga ko yani ka kale da wal sineni nyakro ke jije ka kale ndey ka bam so ko nyakro yi fe amana kabako na krafe ni ma kliti ganga krole la fasa ton fembe anga krole la fasa ton fembe ani krole la fasa ba fembe puli juuti ko ni puli juuti ko ni ma hakli jiwolo la kle ashika na blazera ne krafe do so politique la ma nangron kinti la ma ko ne ga bat la ma mana agli jiwolo la kle ashika na blazera nagrafe de magli janga suma de tana tembalula magli jigi funa ngene munu na munu medoni kono be suma ya kono lolu kembe ngo faranya ngo tiga udi nyo ka kekele unye magli jigo funa ngene nunu na klenkle kabako nagrafe kula de libana tigi batigi tekele magli jigi tombele bele do la bugini gawe ko sira ko tama baw ko no nyama baye buguni ngaw ka ko lobe ko bale suma de ne ko de amu soro ne ko fobi na grafe atonde un kacha ko digo abe angli jigi ke ko yaku denga bugulan ci sama ke yara le ka salema u bulu dalendo na grafe ninga bla mardi na tala ko ne trata nata buguni ngaw ve kawako da frem filia ba to tigi ko ni rote jugu tigi ni ko bulu batigi ko liden krote tigi ko ni facheni be makeche tabako bulanchi samake tekro yaku denke ko ni jigi tabado do ekra fe mim ma fembla manden kro manya ko ni manden kro len la fasabado kalkambe somake men abe akli jigi jibril isri vela vie jango ni do na kawve sira kro tama bawdi ko bagari samake sa sirabe abe akli jigi kro yaku denke sine samake la bulanchi do de la mandugmi abe troka bugula kawve la crosse du kakalane kro madu be balanzandala kro balingo ni kuno ko ka danso abe akli jigi jakala kabako kamara bana ko ne kuno ko ka danso musa kamara nyana mamne be ukacha ko jugo sira ko tamma banu nu ukacha ko jugo ne ka fa ben akli jigi karo ka fo musa sangare no musa ko ne do ko bleba nya fo pia ngoro ken mburange ko ne ko ka danso ko dankun ken ka ana blazera koko nagra fe ban mun te doni dugu koro baye nagra fe bugu ne doni dugu baye nagra fa ben akli jigi la da koro la ko no nyama baye nyeno masaja nyeno nga ka je lam ni masaja ko ne ko ka danso jega na blazera kuma jugu tiki nagra fe funa ngene mi so na doni makake doni mba ko ne ko ka danso ko nyeno nga o fe koko
grafet boaton tan kulubali dalen metro ka bugula ka uve soni se uga kalande zege ko ne dalen metro ka bugula ka uve ne grafet nimbe ye kar ko fodon betik lama ne don 20 lama ude ya sirbe dalen memma konon sira la dara buguni nga uga magunya jire bolakoro sedu keriba sedu bajine badde ne grafet bolakoro sedu amje ka fonga le kara ambassadeur ye doni ngono sa buguni ni jamana chama ni nyanche ko frangene fiti ne doni kono mana ka kalandu yaro daw jambe ku cala ka ufe ni wati ramo jibril sinaba doyen jibril sinaba doni tigi jibril sinaba bi mefuna ngene nin kal fay lay ka ko ku cala ka ufe bala ko sedu ka majigi kalande ngone daw jangu ne ko ne ko kani ko ka dan so ambe ku cala ka bele jene so ni ko fo ku cala flanu ndale mbe ku cala ka ufe ala sani ne fuseni ko tina jugu tigu ni jine mata ko ko nyini ga jugu tigu de ko ka tafuka ninga muso tabuli tigla maude ko sedu damele de ko ne ko ne ko dan chala ka uve kamo jimetre bagare sangare na mara fama ne bi chaw yoro don ne ni chaw to mara ne ni chaw borola wane chaw fana koko ana plazral molita sikana plazral de kamo jagna bu tebe ku chala ka uve dangoro ba yamba fo ne grafa mina sika soka uve mama soni Idrissa be Idrissa damele ko na glitigi ne kanu ken furu gala bane ne ka tagalanti ko ne ka turabu badi sika soka uve zumana watra zumana chatiki de ko do krako franga ne me nya bagare sangare na mara fama kanu ko fe ne grafa ne ma fe woni dusuku ma kanu sorodra tigi tise ka sense franga ne me dusuku nye kanu soro bagare sangare na mara fama yoro ne tigi u sensira ne ni nyora ni faradra be na glitigi modi boni zumana lake alhaji sulba famba de gama de nyanye balwo ko kabako mo ko uve ko nyama ko ko ne munum bara la kakla kakae banan dugulende o bagare sangare na mara fama balma ke ko ne kanu ye yar ka fo ikar ko fo tigi soro munum dusuku na bagare sangare na mara fama yoro radio arkanseli ka buguni ka uve bishi na mbe katalan kramo fu dangoro ba yin ko nya to me ko ka ma to jugume kramo katalan kramo bishi na nga foli biye ene ko idanzo na grafe ambi je ka sradi madu sangare ani samu balo we nyan soro liminke so kon ka baro semfe buguni ka ufe ambi je ne ka udma kren kren ndi kanu mane lade bawuma sambalo mi ne akofura abe akiliti ka ka fo numu den tana tembali mi na buguni ka ufe masabla dugulende ambasro ni ka fo ni watina ka dema yalla masabla kura ka ufe o sambalo karo ka fo ani madu sangare nyon soro liminke so kon ka janto simfe salongo février kalo kono anga de ni ka olame nyafa yoro amfla wati ulani salo février kalo kle tanduru karo ka fo buguni ka ufe madu sangare yoro ka fa nana karo ka fo jenni sra foli bele bakya buguni ka ufe yaro ka fo masabla kura ka ufe kulu sanfela lay so kon se wale ka dema yadala ado buguni soma bora dunso bora kusebe yaro ka fo je fan chama fe kana ka fol bele bay ninga na alero ja buguni ka ufe yaro akene ka dangro ba chama me kene ka sangare ji su sangare ka ta se wala nin kalibuma ka ta se kramo kletugu ma karbo ko njaba ka ufe lu chama tumbe akene kam maru sangare aye mi fo yaro ka fo masabla sambalo ale nyana ka je ninka olame nyo anve ola dige ko lokolo ni wala lani na yi nguluma luma doni tigi wul ne grafe ni te fo doni tigi be ni te fo numu dembe ne me fo numu de munu nye munu sira ka kuma lo numu yako noko munu man numu yata na chen kone ne mfra sa mo balo nu na nyona o ani bolokro sedu kiriba sedu bajina badde lani na yi zu ni mfra ulu nu nyona u chama nye kone kabako ya jawara subula de munu dawudi ko gla numu mancha ya tigi mancha lami ya dibi ma jina te be bolo lani na yi zu fatene be makete tigla ma o danjulu fo ma je dum ya ga bo iri ma jo sababu di ni so silubaka ka mache dum ya Idrissa fade ko do mache dum ya ma lo mi ya dibi ko ko kan ko ka dan so silubaka ufe ale no muden tana chambali do kabako avon no ma wonna mu ngoju dira dum na kabako ko ya ndon dira ro ma ko dum ma ko na lu le ben ko ni ko ma lu dan ko ro le kele ni su ni fa wa wadi ni te ni bara mo ko ni ma dia wa dia wadi kabako varia dun ni zu naso
ke to ko samune a tɔgɔ ye samu balo numu ma jao torofere ko ma tigi kɔnɛ kuma yɛrɛ tɛ bɛɛ bolo tanga dɛmɛ tigi kɔnɛ dɔw wɛrɛ samu balo ko ja kɔnɛ poriri gbanlana a jɛ ko yɛla sanɔn ko ma tigi ni kalo dɔn ko ma tigi kɔnɛ e ka koma ta tɛ k'i pori ti subaga ta na minɛ ja tɛ foyi la o ayi o tɛ samu balo ye ayi n'ale ka komaw bɔra dɔrɔn subagaw b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen bi sumaw suma tɛ ko yɛla madankolaw kala walayi samu balo kɔnɛ e tɛ fɔlɔ dɛ e tɛ suba yɛlɛ masabilakaw ka dankɛ de ko don e tɛ bi wa e tɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ dankɔrɔbaw caman bɔra masabila in kɔnɔ mun da ila nda ko programme masaw caman bɔra masabila in na yen nda ila nda nduna nda ila e ka tigɛ jala ne ka tigɛ lɛngɛ de dan sɔgɔ ne ko na dara wala kuma tani mi ma ko lelele siga lo ya je wala kɛmɛ dugu samuni ni fɔlɔ ye waati ni sɛgɛ ninnu jan muso mɔrini do ma wadoro dundun je daramu samuni ki fɔla de ni dun ki fɔla lulu jamu zamu bi de sinu ɲɔgɔnna bɛ tɛ sɔn mun de sinu dan sɔgɔ samuni ki fɔla de lulu ki fɔla jamangɛ dayɔsɔni do ma kabako ala mo fa to tɛ ko bibi bibi kala mo bɛ min walima ya bɔ ma ala bɛ jogo tuma tɛ tu fili fila fili su bila kɔnɔ ni ma bila ko tɛ jɛnɛ lɔgɔ ni maga lɔgɔ mahamadu ne nalen dɔ gbɛla yɛrɛ dɔn bili tɛ dɔ gbɛla yɛgɛ ko wari ni dɔn ŋa na ka dɔ dumi na ne ko na dun man di samu ne nalen dɔ gbɛla kolon bili tɛ dɔ gbɛla kɛ kulubali yɛgɛ kabako wale gɛlɛya minɛ kuluba kɛ kɛlɛ tɛ kababa la samu ne nalen dɔ gbɛla yɛrɛ dɔn bili tɛ dɔ gbɛla juma yɛrɛ kuma dɔgɔ ni bɛ k'i jeli madu hɛnɛ k'i ko fɔ diya ye ko tawu ka wawule dɔ bɛ kɔnɔya tankɛ ne b'a k'i ma diya ale bɛ jɛgɛ bila kɔnɔ de janko kamalenkundi bari muso dɔ jigilen silanen tɛ dɛ siga t'o la bamanankan y'a bɔ a kɔnɔ olu ma filate sutu tila filate n y'a wuli nakan ka bɛn wagati karamɔgɔ ne wuli dɔ nakan fa tamu ye bugunika y'a bɔ ma ɲini so bolo n'u y'a nɛgɛ kɛrɛfɛ n'an donna masabila ye bi an bɛ foli di masabilakaw caman ma an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo ye ka daminɛ donsoba dugutigi nɛgɛ kɛrɛfɛ a dinaɲɛmaw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo kamalenkuntigi an ka foli bɛɛ nin bɛɛ lajɛlen ye masabilakaw fo ye bi ko nin ko k'u dan sɔrɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ masabila ye dɔnni duguba ye bugunikaw fɛ yan buguni mara yarɔ jinɛtigi bakari bɛ yen bakari jara an b'a sɔrɔ ni ka fo ni waati in na dankɔrɔba in kan ni ko karamɔgɔ daramani wulen bɛ masabilakaw fɛ yen masabila karamɔgɔ wulen k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in dagalen bɛ bugunikaw fɛ yan masabilakurakaw fɛ yen ko ne k'o kan ni ko ka dan masabilakaw ka dan wulen kɔnɛ foroko bɛ yen ne ka donso funankɛni fitinin tɛgɛla teliman kɔnɛ masabilakaw fɛ yen kɔnɛ ko ne k'o kan ni ko ka dan sɔrɔ dankun kɛnɛ kan bisu na ne yɛrɛ dɔgɔmuso de ye fatumata sangare sinali furumuso de ko don dɔgɔtɔrɔmuso de ko don masabilakaw fɛ ne dɔgɔmuso ko ne k'o kan ni ko ka dan sɔrɔ ko ne k'o ka sira bɔ so kɔnɔ a ka sangare bari kabako ko saka den ni su n'an donna buguni dan sɔgɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ y'a dɔn association tigiya bulon ma olu ka festival belebeleba min n'a bɛ kɛ san o san e ka dɔn k'a fɔ ɲinan ta édition sera kalo nata marisi kalo tile 16 tile 17 tile 18 bamakɔkaw fɛ palais de la culture la y'a dɔn ɲinan ta denbaya talen bɛ ni k'a di i ka dɔn k'a fɔ bugunikaw ka Asan Tanba Aïssata Kulubali ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Aïssata Tanba bamakɔkaw fɛ madame Keita e ka dɔn k'a fɔ bugunika den dɔ don min kɛra kunnawoloba ye i ka dɔn k'a fɔ dɔnni jinɛtigiw ka sayiba dɔ don farafinya tilebiyanfan bolo in ale fɛ yan nɛgɛ kɛrɛfɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ yara ale ye nin festival belebeleba in denba ye ɲinan nɛgɛ kɛrɛfɛ yara jigiyabulo maaw kɛlen bɛ ka wele bila Buguni n'a nɔgɔndugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma dakuruɲa kelen Manden ani Wasolo association tigiyabulo maaw kabako olu kɛra Buguni fɛ kojugu i n'a fɔ Buguni yɛrɛ fana kɛra u fɛ cogo min na kɔni k'u bɛ fɛ ko bugunikaw ka bɔ i n'a fɔ kɔrɔlen u b'a kɛ cogo min na k'u bɛ fɛ ko bugunikaw ka dɔ fara jama yɛrɛ fana ka ɲinan ko ye k'u tɛ fɛ ko kari 4 ka Buguni lajɔ ɲinan nɛgɛ kɛrɛfɛ ko hali n'a taara kari 5 kari 6 k'olu bolo dɔnlen don a kɔrɔ kɔni ko Buguni yɛrɛ de ka di olu ye kojugu bari sabula ko Buguni ye jamana ye i ka dɔn k'a fɔ ko dɔnni jamanaba ko Buguni ye jamana ye i ka dɔn k'a fɔ ko donsoya jamanaba kabako kabako ne y'a ka gbàgbà tɛmɛ nin kan ko mɔgɔ bɛ wolo ma cɛ bɛ ɲini festival min kɛnɛ kan ni bugunikaw bɛ bonya kojugu foyi man ko la somaya lɔ f'a y'o sɛgɛn n'i ka somaya ɲɛɲini n bɛna k'a ɲɛɲini dɛ sabu i y'i jija i ye nafolo fila sɔrɔ n'o tɛ mɔgɔ ye bɔ mɔgɔ ye o k'a bɛ taa jinɛ ka bɔ i ye o walahi ni mɔgɔ ye ka bɔ i ye o k'a bɛ taa jinɛ bɔlen de ye ka kɔrɔwale kɛ y'a fɔ ka na wele bajiba n'ale don i ka du kɔnɔ i tɛ sɛgɛn nin o waati la a filɛ kɔrɔwale to bere kɔnɔ i k'a kɛ mɔgɔ ye sɔgɔma ni k'i wele la
Fagana Sidibe honorable kabako wala budo yuzu kabako sawi fawani wadi morning gele majaba sira tek mayina imana bala minge obenya vie Bishuna ambe fulidi masabla kauma ambe masabla samu masabla numu ambu soro ninka ufo bishuna sambalo ale tola karoka fo kone ko kan ko ka dan kon kene kam ne krafe ambe die ka sira de yoro sidibe karoka fa nana dama dumya karoka fo ale ka sa ele ma minke bugni ka fe atroka bugula ne krafe ay noro bla kren minke dangro bayina anga de ninka olame nyan fe karoka fa do yoro sidibe ay dugulen kan chama fo dama dumya ale ye karoka fo ka ala dusu alsa doni ale kono karoka fo dangro ba mi ni abika doni ke ka ani belajene je karoka fo ni abika ka sorota ere fanata karoka fo ka ta ado karoka fo desebatola karoka fo doni kono karoka fo min fana beka so manden koromant ma fo foto mina ko ka mawde me bisabilillah karoka fo min okay karoka fo doni kono bi fana kene mi blokro sedu ka kala ne ina fo ayayi akramo ko la chugumina karoka fo o damandumia aka sailema karoka fo yaro ngonin ka fo ala ka ke sailema bay belajene ka bo kalama am se ka fo adamne na nyina sankono yoro sibi na ka kala ndo able trawre muntugula able karoka fo olu fe bugni ka ufeyam karoka fo akera bonya ni karama kono kusebe karoka fo karamo dama je nyon siraw bora je fan chama fe kana bugni ka ufe karoka fo kana anka doso kana akatuini doso bora fan chama ere fana fe karoka fo ninga ta ni sailema bay naja karoka fo karamo dama ale bolo na kara fe ambi je ka sira de yoro sidibe alema ayemi fo karamo dama ale ni sailema yin sin fe oniko au danso boli do matigile Adamandu ya fode mako wang jere mangana fuge ya celula karan le fuge ya so zele badurong sayele ma badura Radio tigi bolele Camera tigi bolele Tigi ya bilum bolefa tigi wejo fode mo wa dugu dalale Foti mo go ba Adamanu ya fongi nyininga dumu ya dama fonga nyininga dama ni dumu ya nyininga ne krafe ni funa keni ni doni kono bi abika joro la bi faka kusebe brembugu la ekone Adamanu fugi yaro blokros eduka kalande no so zele badurong abuya la mo ma jere mangana Adamanu korote jugu tigi ni trabu batike kone bulu jugu tigi de ko do bishi na balokoro ka kalando dama dumya Koma duma tigile Brahma Global Song Tirike kone abarika on kramo ke Brahma Global Song wiye kone ne dangoro bayinde on kramo ke son moto ne krafi bamanon gote koni entanan siri karo ka fo wolo se na ko frutiki chamamba karo ka fa man kam dama antina fen fo mo yenga mo chaman ko nimbi bo kalama abarika onye ame Musa Jabate médiateur karo ka fo wole se bugula ka fe an kramo ko dodo bamanan wali ju amba soro nin ka fo yara ale ka sale mo fana bolo dalendo wole se bugu ka fe bla fa ko ne wala segu bloni de ya foli kala karo ka ba kelembe ka wole bla bakar sangare na mara fa mama ani buguni na lamini donso ana do mo ko ni médiateur de kodo kallu sama ke fe karo ka fo Musa Jabate min tumbe médiateur ale de kodo ale ka sale mo bolo dalendo wole se bugu ka fe danso danso Fatemo baba me grafi yero awati kono foli chaman kera buguni ka ufea yero segwa trawri fana ya tigabla chajuru la buguni ka ufea wati mantan skema ani shaka mara jakti nyan soro liminge bayaba samake ale ka dimba ya dalay bayaba dum kay kara ko fusiri semfe ami jene ka uduma fana de bishu ni ala sona mani wati man tantema mi kan tan ko ton sanga bisaba binane ani saba be fusini ko nate bu ci vie do ko ale ka mundrula Adamanu ya
sama frateli maka jita batun ngona sunun ngonga ngona tade mtene ngabura bona bunyini nyako ne grafe wati kile obeba ya basa make jin baya sulika wuli ke ba munun banya do bugun ni ba maguni nywa ni wala dama dangro ba mina na ono ya bugun ka ubolo jago kala kuma bani musa ane maguni na okara ko fayani ba maguni nywa nje oba ya basa make bishi na ambasro ni kafo yaro jigi ya blum fana de me babado yaro ale je yaro fana kabo kara ko foni festival du songoni na kusebe ale ni shaka mara jakte bugun ka ubolo moy olu de ko ku fana kera bugun don so fe olu de ko lu de jatki nyuma fana kara ko fo bugun don so ma kaba ko ambu soro ninko fo baya basa make jin baya ko ani shaka mara jakte bugun ka ufe ne grafe ko la kana mashi fay jige ko bugun ngai na le dala toluna kaba ko taso turaka bonna le dala toluna nyara ko kai na le dala toluna madine kai na le dala toluna adama bado da boto ne grafe amita turaka bugula ka ufe o brambugu kele na fakoli kumani fakoli daba ya amba soro ni ka fo soloba dugulende kone ko kan ko ka dan so dan kun kene kan bisu na mo songalo lara fatam politique de kodo turabu batiki ne yiri tigi de kodo waso dugulende ndo de kodo baba do yo sagwana sibiri burange de kodo kone ko kan dan Murid ba farala kuno ke ta farala kungolo bele kuno ke te dila jom solen sabu ne korom solen sabu sabu brasa kuno ya rom so gore te bang adman me ya fa ko ni wala la trotigi ni wala kala jatigi ni so adama kondrotigi ni wala adama wo mola ni dala bala babugu ya ko baraba turakura ni fure lara jilal mangaba ko madumante ki barabi ko barama suma ne tulodo ngando fakole ne suba jilal mu ke banunu ni blokro kriba nunu oluti yeble o bana pep nga wutono be dugukolo in sanfɛ o farso be dugu bolo nege krafe nga uni ku imbe sanfɛ ya dugukolo in sanfɛ ya barsabla wi bara min ke kabla o bara ni bala ni ka mauna nafa dongo do katafe oh na ka fambe aketo yin ke befe ni foli intatola ne tunye yoro siribeka norobla e bishina ayemi fo dama dumia karo ka fo blokro seduka kalande alekun aka sahelema sente bugunin ka ufea karo ka fo ne tunye honorable krenkrené ameje ka seradi seguba traoré alema mabaka ka konoba afudin konoba aye norobla krenkrené minke bugunin ka ufea ba sama ke ka demaya dala adenke mudibu ani serenge seguba denke oluka konyo sempe bugunin ka ufea ayemi fo anka dangroba yi okun shaka mara jakti anga tienen ka ola me nyafe maneni wasolo donso anga de ka bela jinin blasra ka ko fasu watrawre ni akani foli duma nunu nye awni ko awdanso anita ni sisi mara na gumo no ya ndiri di mo gori ndiri mo yelo ay ndiri mani kungo ge jaga mara ino de kono ni mani kungo ge ndiri mo yelo Seguba Traoré moteri de bi kungo ke jigi de bi shuko ke an kungo ke bawu ani an jigo an bawu soro ninka uvo mo jigi ani teri tikele ani ko aw danso maneni wasolo donso de kera bagare sangare na mara fama jigi do e bugunin ka uva maya grafe soma de kera bagare sangare na mara fama jigi do mo de kera bagare sangare na mara fama jigi do e bugunin ka uva ni yoro ne benagli jigi ngaso ko mara kele mo rikela segu sama ke koni la da manga kala ndeng ngone zawo gati gino tigi koni bismillahir rahmanir rahim gino tigi koni ndiri mani kungo ge jaga mara kabako na gumo no ni ndiri mo gori ndiri mo gori ala aniko ndiri ni kungo ge ndiri mo gori fla bara jangu mo no ni ndiri mo gori so kabako awdanso yaro Seguba Traoré mabaka ka konoba ngalo kle mo ganduru bamako ka ufe énergie FM énergie TV Bakar Berté Grande B Bakar sangare na mara fama badenke
ni ale ye doso jamu in kɛba an kana ba ye bamakɔkaw fɛ ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a b'a kɛ télé ni radio la nɛgɛ kɛrɛfɛ énergie FM ni énergie TV la o Bakari Berté san o san o tɛ sɔn ka festival belebeleba min kɛ nin télésoba in ale tɔgɔ la Aba Aidara ka nin télésoba in tɔgɔ la i y'a dɔn k'a fɔ ɲinan ta sera tuguni kɔ nin kalo tile 25 Korofinakaw fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ Korofina balontan tirɛnba la u kɛn bɛ ka wele bila Mande ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma donso kɔni kanubaw bɛɛ lajɛlen ka bɔ ni ka taa nin fɔli belebeleba ye ni ka taa lajɛ karamɔgɔ Aba Aidara ani Grand bɛ bolo Shaka Amara je ɲɔgɔn kunku do terike ma wa ye so ay terike mani kunku ke Shaka Amara je ɲɔgɔn kunku do terike ma wa ye Shaka Amara jangan mengurung diri mengesu. Naya krafi sigata la Shaka Amara imogoe. Naya krafi dunso ya deme bado. Wa dunso ngoni yɛrɛ fana deme bado. Amana terike fubi bayaba sama ke jin baya ko. Mbe bayaba furumuso sɔrɔ ne ka u foye be. Ami safi sɔrɔ ka foye be ko ne ko kaniko. Yaro ale ko na amse ka fɔ ale dunso muso yo. Sogo ko jiran ba ko ne ani sogo ngulo to bi ba ko ne ko ni koko danso Shaka Amara frumuso aja kiatu amba fa nasire kunga mo Shaka Amara kabako ne duma en koro buguni transporteur bela jene ka foli bam bolo ko yan kramo Isa Sangare amen befo saya bi mɔgɔ di tɔgɔ dun na sikatola ka selenge ka ya siruba wele danso Sinsin Jakite chef de gare amen befo zoni ba ya wele ka na grafe nunu bela jene de kula gelen ke mansawdi amati ke chauffeur yete bansan ne bela jene ni walanta ka duguni dugu boli ka fɔ dugu klamaw ka jinɛ jugu baro ka sajugu baro na ye grafe ni ka kila ka mɔgɔ jugu baro kabako diɲɛ dalen bi jala ye olu lafiyale bi o bɔra gɛlɛyaw caman kɔnɔ kula gɛlɛn kɛ mansaw do kɔnɔ an b'o fɔ ko ni koko danso mani kɛlɛ masa laban ye namuru buno kalama be radio ye arc-en-ciel ka bɔ buguni kaw fɛ yan Bakari Sangare namara fama ne be ambe kaw baro na grafe ko so dugule nyine ma jalabi lenkeno nyala kuna ma jalabi ko bolola jala kuna ma jalabi boya jala nga jala ma kuna jala naga sigin naga ga sangala madrumo danso ame jinetigi ufo ya manganda sabali munu meshugo olu ko tere tramadol talaw ko tere kekri machan bana be munu na olu ko tere kambe jinetigi ligi blaje manye ngando mani yeto jinetigi yere de ko munu ne jinebi tamanyo afa ko ninga ya du ko lo kay no ka ga yiba akli jinetigi dama dama la buguni du ko lo kayambe madam klubali bidu baga yo bore jan jinetigi ko ne sanu bore ne wari bore tigi ko ne ko kan ko ka danso abe akli jigi madam Berté la ko ne tenen siribe ko ne brama siribe dogomso kene ko kan ko ka danso nyebala extension na e ko ne jinetigi do skata ka jineko la madame gori be buguni kaw fe han jinetigi ka sayba bami den siri finna ma be buguni kaw fe han mama tamba de ko do idi tamba baharu tintingan tubabu abe buguni kaw fe han kone ko kan ko ka danso anaka kalande ngone amaka kalande ngfu bashaka ko be bolo jinem o watra mama ishebe kaniko amekra mo sali afo and kwacha ko dugu datse ka sene beto ma kram wajira tube kram go sali be ko bala jene ko ko dance ko ambe da do ke tafo ko da do ka kinetiki fonye ko bala jene ko ko dance ko
Kago radio ara kansele ka babu ne rama kono bagare sangare namara fama ne be ambi ka baro na krafi ni tunye se watrawre ale ka norobla doye bi mi baro mi ne atun kra buguni transporteur bela jeni tokola bishuna ni ani chaka mara jakti u ye nyan soro le minke ni tunye honorable ambe je ka siradi anka kalaneni fitini ndoma waju kono dodo ah je mangale kono ma fola banjo Jenyo nyagale ma jamagale kono ma fola banjo ne krafi wati to sanga woro ne bagare sangare namara fama mina baroke doni o sanga woro in kono ka baroke aw fe doni ne krafi ba manon ko te ko mo yakadi mami ko mo yamandola ne krafi ba manon ko te ko chengo yakma mami ko chengo yamandola mangala mama ko la banjo sagane wala ya mangala mama ko la banjo ne krafi ta do duni be mami kuma che mo mabba onu na duni tikite bona na maden du sukun dalele bona na maden hakli kle onu na mo sigelente jena tike ngono kone je mangala kono ma fola banjo ema he wati do la bagare sangare na mara fama ne beski memiri sisa mo yala ne beski memiri sisa njela kone wati do la ne be wuli memunu muno bombe kula ba magaw de nyine ne te kula ba magaye wati do la ne be wuli ngombe je nyon nyine ne be je nyon soro nga kula ba magati be ne ka kula ba masaw aw ni ko abi duso la be don bawla ndati se ka sabema ne ka fa be don ba sugu bela jenena wala ma don ba tibe ma ko nyini mba ani wala ma don ba kelente me akli tigi burama jara labire la kone ne baden ke kone min kra kula ba masa do e bagare sangare na mara fama bulo bugni kaw kabire ko indamne fo be mina suma de ne koko den ko fi sisi bugni kaw ka kula ba wule ngone mo babu bakari ini ko e danso kanada baro kenambela ekra fe baro nyere gele yale mbebe kun fo nyoy mbela jene fikar ko fo bela jene gele yale mbebe ne ekra fe be ka baro ke ketu mi o de bi yele maka taka ke hakil na wora wi mi yere fana ni ka baro ke yere fana tikle a nandi na makon ninka ke bobo isa e ma e petit piment ko bobo manda fa e barsa blakale de tise ko ka fa wole ko baba kona yamma kun fana kanyo na kon no go fana te mangala ko mama fola bandu mangala ko mama fola bandu mangala ko mama fola bandu bugudi don so namara fama baw foke aw munun kera jeda mina baye namara fama ma aw munun kera jesi baye namara fama ma ne baw fo bugudi so ma nga foli baw yi lame ba jakulu nga foli baw kelen bela jene nyeke wati ko fote wati yere fana nye fote wati o mana wa soro oya mine moko kuma na ke na taju na ke japanjo moko te kula bana ada bana baga sovela moko te kula bana ada kiye ambrela moko te kula bana abi muhammadi
Jagabara tunye damu ye aba jakte muso ka aba radio cancel directeur ale tumela kolo chili blongo no Moza watra technicien bolo jale sikaso ka cheningele dangoro ba tumela kolo chili blongo no kata se réseau mamelo on a radio cancel katke dunya ma hukumu kono bamako ka ufe bekay kona réseau mamelo nyama ba ale tumela kolo chili blongo no ne krafini kuma galama tunye bagar sangare na mara fama digi ya minan talent men nga sigi association digi ablu ma ulu koro cheikh maru temelina ka cede ngone kago ne grafe kuma la gashite ba ni aya surando na mami gashila ambe ka tunyi nga utigi fe kambe kala nin so ama kwa folo de kamlo flash ale ngo utigi utigi kanto contrôler sanenye o kanto mane muriye ni grafe utigi kanto danguna jina uye au ni kwa udanso au kambe shinin klikan fe ni ala sonama ni ka yatan sabawati ni kuma so kele ngona au ni kwa udanso Nini gunto te keleye nini gunto makan waniye dankuye kuye Misiri dankuna ale te sigi be bet sega sigi buguni bali monoche flake fama bagare sangare namara fama kodo ka danku kene sigi dangu kene ay dan sowani ko radio arc-en-ciel kunga fe buguni ko fe no 89.1 danku kene bagare sangare namara fama seko ani dongo kene fere kene nyanaje kene folo duma kene wa dansigo ko kene danku kene bagare sangare namara fama radio arc-en-ciel kunga fe 89.1 ni dangoro ba kene GCM, groupe de communication Mamelon.